andab na sebele de masisa aha beganita Allahu akbar ni anga mugo bado anga leni ka shena amba fu kusube safi bachili wallahi amba fu ameriki antu fu anaka ayi anga live la adera yin kusube bachili ambi fu ambe barken bela jelen fu itola wallahi ambi fu kusube ambe bela jelen fu ka yini mugo fu ka partage mo wati sisan maa mun bɛ entrepreneur ninnu o b'a sɔrɔ sa dɔw bɛ entreprise créer jama u mago bɛ jama la jama ka na ɲɔgɔn an ye jama welelan caman bila mais wallahi an bɛ ka min di hali ni ye marifa ta adamadenw kan o tɛ ka yɔrɔ to yen hali ni ye marifa ta mɔgɔw ko ni y'aw ye n ka baarayɔrɔ la n b'aw faga wallahi maaw tɛ ka yɔrɔ to yen ne tɛ kale delilu ka caya dɛ nka u k'a lamɛn u k'a réussir ka ɲini mɔgɔ fɛ u ka video in partager ka di u balimaw ma a y'a partager o y'aw seko de an kɔni b'a di ala kama wallahi an tɛ foyi ɲin'a la fo Alahu taala ka sara aw yɛrɛ seko fana ye k'a ni aw balimaw la sisan Adama n'u ko i kelen taara sigi yɔrɔ dɔ la ni nin dalilu baara hali n'i bɛ buguda la wallahi adamadenw bɛ sɛgɛrɛ ye mɔgɔ min ye butiki kura jɔ wallahi n'i y'a baara adamadenw bɛ sɛgɛrɛ hali n'i marifa ta mɔgɔw ko mɔgɔw b'i sɔrɔ yen mɔgɔ n'i ye kalanyɔrɔ kura jɔ n'i ye nin dalilu baara hali n'i ye marifa ta ko mɔgɔw kana se wallahi maaw bɛ taa foyi t'a bali a faamuyara parce que bɛɛ mago bɛ baarayɔrɔ caman mago bɛ jama de la wa an ye jama dalilu caman bila a gɛlɛyara dɔw ma u ka nin kɛ cogo la mɛ nin bɛ don dugukolo jukɔrɔ nin fura tɛ ko dɛ u k'a lamɛn kuranɛ sɔrɔ dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko li ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayfi falyabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin Allahu akbar mɔgɔ de an bɛ tigɛ kisɛ kelen min ɲini i bɛ tigɛ kisɛ kɔni dɔn tigɛ kisɛ den 50 tigɛ kisɛ den 500 tigɛ kisɛ den 500 i b'a ɲini kana to fini jɛman kan li ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayfi falyabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf i b'i ka jama ko ɲini ala fɛ i b'o tigɛ kisɛ in da tigɛ kisɛ den 500 in na i b'a bɛɛ kɛ tan wallahi n kalila ka mɔgɔ de wallahi maaw k'a ta k'a kɛ ne tɛ kali dalilu kan ka caya dɛ mais n'i ye nin kɛ hali n'i ye marifa da jɔ adamadenw na wallahi maaw bɛ na tant que nin dalilu b'i ka yɔrɔ la maaw bɛ na i bɛ nin kala tigɛ kisɛ kelen kelen na li ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayfi falyabudu rabba hazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf i b'o siɲɛ kelen kalan k'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka jama nati ne ka yɔrɔ la k'an ka yɔrɔ fɛnɛ kisi ka bɔ cɛnnikɛlaw tɔɔrɔ ma i b'o bila tigɛ kisɛ den 500 n'i tilala la tuma min tigɛ kisɛ in fara ɲɔgɔn kan ni ne bɛ n ka du kɔnɔ yan ko ne ka baara ye moriya ye ko ne ka laɲini ye jama ye ne tɛ jama ɲini na ne y'o fɔ bɛɛ réseau kan ne tɛ jama ɲini na ne mago bɛ adamaden sɛbɛ dɔrɔn na wallahi nka mɔgɔ min mago bɛ jama la jama ka suri kan ni dalilu in bɛ karamɔgɔw intéressé wallahi u k'a ta k'a kɛ mɔgɔ tɛ sɔn ka dalilu mun bila réseau kan wallahi billahi nin y'a dɔ de mais n bɛna bila bi mɔgɔw ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ni adamadenw bɛ ka dɛmɛ i bisa la o tɛ sa la ne ka dalilu ninnu a y'a sɛbɛn ka mara wallahi don dɔw bɛ na k'a la a ka ɲɛnamaya jɛkulu de don a ka ɲɛnamaya fo n'a sɔrɔ ne tɛ k'a bila ni Alahu taala ye i ka ɲɛnamaya jigi bɛ na k'a ye don dɔ la wa maaw fana bɛ e yɛrɛ sigɛrɛ ni dalilu nɔfɛ don dɔ la a tɛ sɔrɔ mɔgɔ bolo fo ni maa min jantora la mɔgɔ de jama ma yɔrɔ fan o fan ka se ka jama na yɔrɔ la ka yɔrɔ kɛ yɔrɔ barikalen ye ka yɔrɔ kɛ yɔrɔ tangalen ye k'a kɛ yɔrɔ yiriwalen ye k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min diɲɛ bɛ se k'a dɔn karisa k'a fɔ karisa tiɲɛ na karisa bɛ yen
mena delu bila bi kuma dɔw la a di cogo la e yɛrɛ dabali bɛ ban quoi i bɛ tigɛkisɛ de 500 kɛ tan i bɛ li ilafi kurɛshin ilafi miri la tashitan wa sayfi fali abdu raba hazal baiti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf i b'a kala kelen kelen bɛɛ la maa ye ne ka yɔrɔ in taaɲɛ Alahu taala ka taaɲɛ ni kuranɛ lahɔrɔma ye suratu kurɛshi lahɔrɔma ye ka tila ka n ka yɔrɔ kisi ka bɔ tiɲɛnikɛla bɛɛ tɔɔrɔ ma a sugu sugu i b'o tigɛkisɛ da i bɛ tigɛkisɛ in bɛɛ kɛ tan fo ka taa tigɛkisɛ 500 dafa n'i y'o dafa tuma min na mɔgɔ de sira min tɛ tigɛ sira min boli tɛ tigɛ komi anw ka siraba in est ce que a bɛ tigɛ 24/24 i bɛ taa bɔgɔ dɔɔni cɛ ka na n'a ye a ma ban dɛ sugufiyɛ min n'a a jama tɛ jɔ sugufɛn min tuma bɛɛ adamadenw bɛ baara la a bɛ feere la fɔ ni sufɛla dɔrɔn don i bɛ taa o sugufiyɛ cɛmancɛ la i bɛ taa o fana bɔgɔ dɔɔni cɛ ka n'o fara sira bɔgɔ in kan mɔgɔ de misiri min ni mɔgɔw ka mouvement ka ca a la kosɛbɛ mɔgɔw ka ca misiri min na kosɛbɛ i fana bɛna o bɔgɔ dɔɔni cɛ ni bɔgɔ 3 fara ɲɔgɔn na tan i k'a kɛ tigɛkisɛ in kan yiri dɔ bɛ ko ngiliki dɔw b'a fɔ goro an b'a fɔ ko goro n'a y'i sɔgɔ a dimi ka bon kosɛbɛ i b'i cɛsiri ka ngiliki ladɔn ɲini k'a k'a sanfɛ siraba bɔgɔ kɛ tigɛkisɛ kan i ka sugu bɔgɔ kɛ tigɛkisɛ siraba bɔgɔ sanfɛ i ka misiri bɔgɔ bila o sanfɛ i ka ngiliki ladɔn funfun a kan k'a don dingɛ kɔnɔ k'a datugu i ka du kɔnɔna na walima i ka magasin kɔnɔna na mɔgɔ hali ni marifa ta adamadenw kan walahi maaw bɛ na o seko tɛ i dabali bɛ ban a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna komi kun wɛrɛ de bɛ mɔgɔw ta la a bɛ ka taa fɛn min ɲini o ɲɔgɔn filɛ yan mɛ aw tɛ taa fɔ a bɛ taa aran jɔ yen fɛ a ɲɔgɔn bɛ hali sugu kɔnɔ n'i donna i b'a fɔ kabaw de bɛ yen quoi mɔgɔw bɛ taa aran jɔ ka tile kɛ heure 1 kɛ fɛn min nɔfɛ aran na a t'a sɔrɔ dɛ a ɲɔgɔn bɛ butigi kɔnɔ a tɛ don yen ayi a tɛ don yen wala mɔgɔw k'a faamu quoi an bɛ ka fɛn ninnu bila ni ala nɔfɛ ko tɛ wallahi maa tɛ nin bila réseau yɛrɛ kan i t'a kuma fɔ yɛrɛ wa u ka nin ta k'a kɛ a ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye i y'a faamuya n bɛ segin a kan li ilafi kurɛshin ilafihim a solan bɛɛ lajɛlen i b'a kalan tigɛkisɛ la parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka kuranɛ kalan cogo tɛ kelen e bɛ taa nin di karamɔgɔ dɔ ma o fana bɛ taa jama wele ka na ko ayi na ko baara dɔ bɛ n fɛ yen or que a kan ka kalan dɔɔni dɔɔni ka kalan ka ɲa k'i ka laɲini kalan ni limaniya ye i concentrelen a kan ka ala deli n'a hɔrɔma n'a ba n'a fɔ ko ninnu bɛɛ bɛ ɲɛ kalan na an ka kalan ye nin dɔrɔn de ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn de filɛ i b'a sɔrɔ ale bɛ kalan na i bɛ karisa ta filɛ n'a ye fɛn yɛlɛma i b'i débrouiller k'i ta yɛlɛma pour que n'a tilala k'a mɛn mugu kɔnɔ kunfin kana miiri a bɛ ka karisa bɛ ne ni dɔnniya cɛ wallahi mɔgɔw ye kuranɛ kalan kɛ nin de e concentrelen ka kuranɛ kalan ni dusukun ye dɔɔni dɔɔni bismillahi rahmani rahim li ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin ala ne b'a ɲini e fɛ sola in bonya n'a barika kosɔn ala ne mago bɛ jama la yɔrɔ in na i ka yɔrɔ in barika n bolo ala ka n kisi adamadenw ka tɔɔrɔya ma i k'o kɛ ni kuranɛ la hɔrɔma ye i ka nin da ala hali ne ye nin siɲɛ kelen min kɛ a ma nɔrɔ tigɛ ale ye dusukun na parce que i b'a fɔ ni limaniya de ye i b'a fɔ ni concentration ye i dusukun sɔnnen don a ma k'a fɔ a bɛ kɛ a faamuyara donc n'i ye nin kɛ sisan i bɛ taa nin don dingɛ kɔnɔ i ka yɔrɔ la i ka datugu n'i bɛ luwanse la a kɛ boîte kɔnɔ an ka don min ni gɛnna ka bɔ i kana taa k'i ka ɲɛnamaya to yen parce que ni Alahu taala ye dayɛlɛ mɔgɔ ɲɛni dalilu min ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ten ko ale tɛ hɛrɛ laɲini ni adamaden ye ka tila k'o hɛrɛ falen juguya la fɔ e ye hɛrɛ sɔrɔ ni sababu min ye i y'o sababu falen n'i y'o sababu falen ale fana bɛ a falen adamaden mana hɛrɛ sɔrɔ ni sababu min ye ka n'o falen dɛ sinon n'i y'o falenna o la ala fana bɛ falen n'a sɔrɔ e bɛ hinɛ yatimɛdenw de la o de kosɔn ala bɛ ka hinɛ i la ne ye yatimɛdenw ka hinɛ fana jɔ ala tɛ hinɛ i la ni dalilu fana de bɛ ten ni ala deli kɛ ni dalilu nation ka don i ka yɔrɔ la ni ala taala ye hɛrɛ nati ayi kana taa ka to dɛ
e tɛ bilen u b'a kɛra yɔrɔ de la a ma kɛ e la o a kɛra yɔrɔ de la n'a e bɔra k'a to yen don min mana a bɛ ko ta de ye a ma kɛ e tɔgɔ la a ma kɛ e ye a kɛra yɔrɔ de ye pour que yɔrɔ ka kɛ yɔrɔ barikama ye ne ye yɔrɔ barikama bila ala ka limana d'a ma u ka nin ta ka kɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye u ka partage kosɛbɛ mɔgɔw ka partage o seko dama yɛrɛ la ala k'an bɛn sababa ma